Qatar kɛnɛ kan Coupe du Monde diɲɛ kuru kara sɛnɛntɔlɔntan ɲɔgɔndanba ɲina san 2022 ta jamana minnu bɛna ye 8e de finale ɲɔgɔndanw na olu tɔ bɛ dɔn bi jumadɔya in na décembre kalo in tile 2. Maroc farafina cɛbɔ farala Senegal kan farafina jamanaw na minnu bɛna u niyɔrɔ ta 8e de finale la. Ka d'a kan Maroc ye se sɔrɔ Canada kan kunu alamisa décembre kalo in tile fɔlɔ celu 1-2 Maroc kanu na. Min ye 8e de finale ɲɔgɔndanw ye sinigɛnɛ kari décembre kalo in tile 4 Angleterre ni Senegal de bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ. Bobo Dioulasso Burkina Faso kaw fɛ Senegal senkɔrɔmadodoba dɔw bɛ yen a dɔ ka fɔ la se bɛ sɔrɔ. Alidu Wedrago VOA lasigiden Bobo Dioulasso. Senegal ka diɲɛ tolontan bɛna kɛ ni Angleterre ye 8e de finale la o kuma bɛ Bobo Dioulasso kan bɛɛ da. Ya Luge ale ye Senegal supporter la ba ye. An lalo Senegal la. Senegal bɛ se ka gagner comme équipe min lo dusu bora ale bɛ se k'o permis o ka gagner. An kɔni bɛ fɛ o ka gagner. Salia Kasamba mi ballontan karamɔgɔ dɔ ye ale ka miritara a bɛna gɛlɛya Senegal ma. Senegal Angleterre est favori. Senegal bitaso mais jeune choix parce que jeune choix la Sénégal à la dernière minute au relâchement que jona Sénégal tito nu tempo e ka jakallo ka rythme kelen suivi relâchement ke attaquant modèle mon bi Angleterre feni o be bido Sénégal la Jonas Apollinaire Kabori farkolo nyanage kibaria jensela ye ale fait Sénégal connaît saranya fin lo barabi anglais lo bolo parce que ne fait Sénégal lo mana ke chugo o no o fasa do nimba don tanna parce que ya ye ka faute nana mingi an se ka bo pour la aller sur la kaban a to sisan amana an fasa don nabi ke miye abukoye aywa o dualo nga focus sera ka jama sago ke ka bo pour la a jarao Sénégal be président be boraka o ka nusonja yira ni Sénégal balontala ni jama bani ye ka focus o ka du mo be wula ka lo ko abuna fanga do ratuguni aywa ne kon fe baraba anglo lo bolo Ali du Wedrago ve wa bambara togora Bobo Dioulasso. An ka taa Dakar Senegalikaw fɛ labɛnniw bɛ sen na Lion de la Teranga senkɔrɔmadodobaw fɛ fan caman fɛ walasa ka ɲɔgɔndan in lajɛ jabaraninw kan. Nama Jara VOA lasigiden Dakar bɛ dɔ ɲɛfɔ an ye. Senegali faba la barokɛyɔrɔ minnu bɛ wele Grand Place ani baarakɛyɔrɔw la kuma kelen de bɛ mɔgɔw da o de ye Senegali waraw ni Angleterre ka tolantan in ye 8e de finale la diɲɛ tolantanba in na Qatar. Youssou Ndour ka dɔnkili kura in fana tolantan kan o mankan bɛ fan bɛɛ nin waati in na. Eskati bam kin kono Ali Silasi Findo Kalilu Kulubali ka mayo ba kanna u ka Grand Place la ka be kari toron de ma kono kata tolantan il laje jabarani bala Place de la Nation comme dimanche le 19h bebe wuli ka kata Place de l'Obélisque mbe taje Sénégal abe fundi kata je Cheikh Gueye ka dalemba la Sénégali braw be Angleterre bo na ko venga bitigi na yambi nyisi tele ma ka laje match ko ni amano ya ka ambe Angleterre gosi ambo gosu fla fu moruba mbolo yo am fe matiga an ka morula ece an ba se ku kono Senegali waraw ka sebaya soroli Angleterre kan o hakilina kelen de be Shamsidine Sane fana la kunnafoni dila do farikolo ɲɛnajɛ kan. L'Angleterre ne peut pas. Angleterre tɛ se ka Senegali ka nin tolantanto in ka ɲɛta in bali wa ne bɛ min fɔ o de ye CBB Senegali ye walasa ka taa yɔrɔjan nin tolantan in na nka Bangali Sankanu jagokɛla dɔ Medina kin kɔnɔ ale kɔni jɔrɔlen don Senegali waraw kɔrɔ ka da kan ko Angleterre ye jamanaba de ye tolantan na. Match ni a tɛ kɛ match nɔgɔya don. Angleterre est grande équipe de Sénégal fana bon grande équipe de mais sur le papier Angleterre b'a na an ɲa quoi parce que ni Angleterre la équipe ni 11 types c'est plus solide que en équipe ni quoi 40% b'an bolo pour an ka gagner mais a tɛ nɔgɔya da. Nama Jara Dakar Bewa Bambara. Tiɲɛ don Mali ma se ka ye Qatar kɛnɛ kan nka baaraw bɛ sen na a bɛ san damadɔ bɔ sisan. Kunu alamisa décembre kalo in tile fɔlɔ tournoi international de football des étoiles du Mandé tako naaninan daminɛna Badugu Nafanji Kati mara la jamana saba de bɛ ka o niyɔrɔ ta ɲɔgɔndan na Mali jatigi Senegal ani La Guinée a ɲɔgɔndan kun ka sɛkasidondow labɛn sinima u ka se ka Mali kunkɔrɔ ta farafina kɛnɛw kan a ka ja diɲɛ ɲɔgɔndanw kɛnɛ kan sɛnɛntɔlɔntan bunagun kan
ka da kan sɛnɛntɔlɔntɔrɔ denmisɛnw minnu si ma tɛmɛ san 18 kan olu de b'u niyɔrɔ ta ɲɔgɔndan na. Mahamadou Doucouré, étoile du Mandé, président d'honneur. Ni mondial na on kunyanga la nyini Qatar ka seka malbaye mais ala ma latige ngambe do ke prochaine coupe du monde amba nyini ala fe ala ka Mali Qatar mondial la na tara mondial la ka fenge Afrique madel ka minke ni Mali yera kenega aw mun be formation na football la base abe janye ambe ala deli ala ka latige kabini ɲɔgɔndan damnena ni ɲina ya san 4 ye étoile du Mandé sɛnɛntɔlɔntɔrɔ denmisɛnni caman ye contrat sɔrɔ ka taa Mali kɔ kan. Mahamadou Doucouré an ka denmisɛnni bɔra salon kana blanca premier edition na kana bla bela jordan saba bɔra an ka tournoi sababu yala tako nanina ye fana na sɛnɛntɔlɔntan don mangana caman be kɛnɛ kan minnu bɔra kɔ kan ka na ɲɔgɔndan in lajɛ ka bi kunnafoniw lase VOA Bambara tɔgɔ la Alidu Wedrago Bobo Julaso Burkina Faso, Nama Jara Dakar Sénégal ani ne yɛrɛ Siaka Traoré Bamako Mali la a kan bɛn ntɛnɛn nata décembre kalo in tile 5 san 2022